daminɛ n hakila lundi don douanzan an balimamuso dɔ ingénieur de formation a b'a ka so kɔnɔna na banbanciw donna ka taa faga ka so kɔnɔna na a douanzan muso n t'a dɔn a ye min kɛ ka taa faga ka so kɔnɔ bankasika don an bɛ dugawu kɛ n ka donc ala ka yen fisa ma ye le mardi 23 jateminɛ kɛra k'a fɔ maaw dɔw yera commune min n'an b'a fɔ a ma Dukombo dugu min n'an b'a fɔ a ma Bojo à 15 km de Bandiagara maaw taara u y'u ka sɛnɛ kɛ ala ye sanji ɲuman d'u ma sɛnɛ kɛlen ka ban u ye ala minɛ prince ka taa mɔgɔ b'u ka ɲɔ k'a la tuma min ka taa tasuma don ɲɔ na c'est pour cela an b'o de fɔ an ko kɛlɛ nin ti fɛn wɛrɛ ye a ko maaw tɛ sɛnɛ kɛ maaw ye sɛnɛ kɛ ala ye sanji a ka hinɛ sanji jigin anw kan sɛnɛ ɲɛna ɲɔ min sɔrɔla an ka taa dɔgɔnɔdugu la a ɲɔgɔn ma deli ka sɔrɔ donc kɔnɔna na sisan comme ɲɔnɔ fanfɛ n'i ye jateminɛ kɛ tuma dɔ tun ma kɛ wa o taara bin fagala de ta k'an ka donc mɔgɔw ka bin pɔnpe n'a ye donc bɛɛ bɛ dɛsɛ ko fɔ donc kɔnɔna na insécurité ko in na président de la république y'a ka ministre fila ci ko ka taa Bandiagara ka taa sangafoli kɛ ani ka taa lajɛ ka banabaatɔ ninnu lajɛ ministre Jara ani ministre de la sécurité olu sera kɛnɛ kan Jara ye kuma min ta donc an da bɛ so ma ka donc a b'a lamɛn Nioro mara la ka donc gɛlɛya min bɛ yen a b'a lamɛn Bamako an kɔrɔ yan a fɔra gɛlɛya de ka donc yɔrɔ dɔw la ko maa o maa n'a bɛ Orange Money kɛ bi c'est pour cela il est important que Orange Money kɛlaw ani se dɔɔni bɛ maa min ye a ye caméraw don a ka da la caméra ninnu bɛ se ka dogo caméra ninnu tɛ tɛmɛ hali 20,000 francs kan 4,000 a tɛ tɛmɛ kan a ka don da la bin yɔrɔ dɔw la maa bɛ se ka don yɔrɔ min o tɛ yɔrɔ min ye a bɛ caméra ninnu fixé n'a ye caméra fixé a ka magasin da kɔnɔ a bɛ wariko baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye caméra fixé mais ni caméra ninnu fixé la a b'an permettre téléphone kɔnɔ yɔrɔ jan i bɛ se ka n ka taa donc fɛn bɛɛ y'a kɔnɔ donc caméra bɛ feere bi Bamako 15,000 20,000 e tɛ se ka million ko baara kɛ k'a fɔ i tɛ se k'o caméra san o tɛ se ka bɛn donc i b'o caméra kɛ i yɛrɛ de ye i b'o k'i ka sécurité de ye donc bi n ka donc gɛlɛya min kɛra o quartier kɔnɔna na an da bɛ s'o ma donc an b'a lamɛn min kɛra dans la semaine insécurité la ko la donc n b'i bila i k'a lamɛn donc a bɛ fo ka bɛɛ barika da an ka donc an tɛ siya kelen ye an kana k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin min filɛ nin ye i t'an ka taabolo ye an ka jija an ka kɔsigi ka kuma ɲɔgɔnya kɛ an ka se ka faamuyali sɔrɔ an ka se ka lafiya sɔrɔ an ka sigida la o la o tun ye welewelekan ye ka lase lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma donc nin ye an b'a daminɛ donc nin ye information ninnu k'ala barikada sabula n'a ye fɛn fɛn kɛ o bɛɛ de ka ɲi an ka jamana bɛ nin kɛlɛ min na depuis san 10 ɲɔgɔn na bi an ka wolomasiri tabagaw ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiri sababu la juguw dɛsɛra donc nin wale min kɛra o bɛ dɛsɛ de ko fɔ donc an balima minnu jokina ani minnu fatura jamana ɲɛmaa ye an wuli kɛrɛnkɛrɛnnenya na ministre de la sécurité mon grand frère Daoud ka fara ne yɛrɛ kan ni délégation caman ka kabinew k'an ka na ka n'a ka sangafo kɛ minnu fatura o somɔgɔw ye ala ka hinɛw la minnu jogina fɛnɛ ka na ɲɛ da u kan vraiment o visite an y'a ye an ka hôpital directeur n'a ka baarakɛmɔgɔw bɛɛ an y'u ka baara dɔn an'u ka senko la an y'a ye nin ko in ani nin n'a ɲɔgɔnna caman minnu tɛmɛna donc jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ jamanadenw ye k'an ka hakili sigi ni ala sɔnn'a ma ni taama ma ban bolo fifa ma ban sabula kɛlɛ min don ani kɛlɛtɔw tɛ kelen ye a mago bɛ an bɛɛ lajɛlen kelen na jamana si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko min bɛ se ka kan kelen jɔ dugu bɛɛ la walima ka agent de sécurité kelen bila bɛɛ kɔ ka tɔgɔma donc mais mun b'a to an bɛ se juguw la fɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma minnu y'an ka kɛlɛcɛw ye jamanadenw k'u kɔnɔnajɛya ka kunnafoni ɲɛnama lase u ma yaasa an ka se jugu ninnu na an b'a ɲini ala fɛ minnu joginnen don halisa ala ka lafiya di an'u ma minnu fatu ala ka hinɛw la jamana in ala ka kisi k'a bɔ dingɛ kɔnɔ. A kɛla dimanche don min komi an ka donsokan bɛ ndonbuguba la ani ndila u bɔla yan k'u bɛ taa ala ka kɛla u taatɔ u taara min da an ka mɔgɔw ɲɛfɛ mɔgɔ 6 don ka sɔrɔ ka min wuli n'u ye ala ka nin ka kɛla mɔgɔ si ni ma to mais mɔgɔ 5 banana mɔgɔ 1 de wulila ka marifa ta ni ka u jaabi parce que u kun sigilen bɛ tu kɔnɔ fili kun b'u bolo minnu wulila min na u labana ka kɛ an ka mɔgɔw ka ni marifa donc min ma banna kosɛbɛ ale ye mugu ci min na u siranna ka gɛrɛ u bolila o yɔrɔ bɛɛ
irisi ninnu wulila ka bɔ n di la ka na an ka mɔgɔw banabaatɔ sɔrɔ yen ka fura k'u la. Ne yɛrɛ de ye kapitɛni wele k'a ɲɛfɔ an ye. Kapitɛni ye mobili bila ka na ani sɔrɔsiw u nan'u ta fo o yɔrɔ la ka tila ka fura k'u la ka taa n'u ye ɲɔnɔ. Bana kɔni alhamdulilayi an b'a fɔ a ka fisa. Dɔw yɛrɛ nana sɔrɔ o dusukun kamikami de banna mais an bɛ Ala fo. Hali bi Ala k'an dɛmɛ, Ala ka faso in suma. Jɔyɔrɔ foyi t'an na ni faso in dilanni ni faso in sumali tɛ. Mɔgɔ caman bɛ yen o t'a fɛ faso ka suma. Mɔgɔ minnu da bɛ lɛlɛlɛlɛ olu b'u yɛrɛ dɔn an b'u dɔn. Faso bɛ lafiya cogo min an b'a kɛ ten. Hali ni ne sinɛ n'o yela faso tiɲɛni na ko ne de bɛ jajiw fɛ. Mɔgɔ yela la i kan ka fa wa i ka fa fana. Lakanaba minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnya ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ aw minnu ye dozolakaw ye aw bɛ ɲɔgɔn kalama wa? An bɛ ɲɔgɔn kalama. Fɔlɔfɔlɔ lakanaba minnu nana anw n'olu kun tɛ ɲɔgɔn kalama. Mais bi lakanaba minnu nana u mago bɛ faso dilanli la an bɛ ɲɔgɔn kalama an tɛ foyi kɛ k'u t'a kalama an bɛ ɲɔgɔn kalama. Komi faama ye gundo dɔw u bɛ se ka fɛn dɔw kɛ dogo la u tɛ se ka fɔ an ye an tɛ jigin olu bɛ sumali kan wa a bɛ suma fana. Faama minnu nana kun k'a daminɛ kɔmana na ka na kapitɛni na porogɛrɛri kɔrdinatɛri a bɛɛ juge minnu bɛ an ka sigida la faama o faama bɛ an b'a bɛɛ fo. A bɛ komi sisan u ye faama ɲuman de tɔmɔ k'a bila ka na yan. Anw kɔni fɛ u ka faama ninnu yɛrɛ to yan k'u ka baara kɛ. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw n'u y'u ka sɛgɛsɛgɛli n'u ɲɛ sela min ma k'a fɔ fanga k'a donna fanga ka bɔ ta o t'anw ka kuma ye. Fanga ye min dɔn olu yɛrɛ de b'u ka baara kɛ. N'o tɛ fanga tun bɛ anw de nɔfɛ ka tɛmɛ fɔlɔ mais u nana ye anw bɛ dilanli de kɛ o de la minnu nana sisan u nana ko u b'a fɛ an ka baara kɛ tiɲɛ kan. An ko anw bɛ o tiɲɛ kelen kan donc o de y'an kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ka kuma laban na an bɛ dugawu kɛ Hasimi ni a ka gouvernement bɛɛ ye Mali bɛɛ Ala k'a suma. Mɔgɔ ko Mali tɛ suma Ala k'a suma ye su kan. Ni kɛlɛ ni mɔgɔ y'a kɛ nafolo ɲini hali ni miliyari sɔrɔ Ala ka ordonnance la k'e ka du ci. Wa kɛlɛ kana yɛrɛ attaquer ka barake k'a ka wari minɛ. Bon so minnu nana olu ye kisɛ ci. Banabaatɔ dɔw yɛrɛ bɛ urgence na fɔlɔ o y'olu bana kɛrɛfɛ mɔgɔw. Donc an kɔrɔkɛ yɛrɛ fɛn ma k'a la mais an bɛ min fɔ jamana autorités ye si yan nɔ sirakɔrɔ gendarmerie min bɛ yen u ka kangari da chef de poste ye a ka baara kɛ a kɛcogo la. Faama bila kun ye ka civiliw garder mais olu bɛ sigi attaque bɛ kɛ yan nin t'a siɲɛ fɔlɔ nin ye attaque siɲɛ naaninan de ye. Attaque ka kɛ kɛnɛma o ye tiɲɛ mais ka n'a kɛ so kɔnɔ yan an tɛ se k'o faamu. Kungo kɔnɔ an balimaw bɛ ka fa ye an bɛ k'o ɲɛɲini so kɔnɔ yan fana zon b'an kan. Kisɛ feerela an bɛ kangari da civiliw yɛrɛ de ye commerçant minnu bɛ kisɛ feere kɛrɛnkɛrɛnyama an bɛ baga autorité ma mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye minnu bɛ commercial kɛ ka kisɛ feere u ka kisɛ feere cogo dɔn n'o tɛ ou bien faamaw ka wuli ka jɔ ka kisɛ feere yɛrɛ bali pewu parce que a bɛ k'anw yɛrɛ de tɔɔrɔ population civile ou bien soit u ka droit di commerçant ma commerçant bɛɛ lajɛlen ka marifa mara a kun ye a yɛrɛ fɛ yen n'o tɛ ka na kɛ don o don mɔgɔw bɛ na barike ka u ka miliyɔn minɛ k'u ka miliyari minɛ tilekan dere e yɛrɛ k'a lajɛ nin waati in na mɔgɔ minnu ye u kɛ u yɛlɛla moto kan u bolila u taara u si ma sɔrɔ. Ne tɔgɔ n'o ne jamu Diko an ye kisɛ ci kan mɛn kisɛ fɔlɔ cira ka ca 3 minutes an bolila ka na donc o kɔnɔna na kisɛ filanan cira kɛlɛkɛ 3 minutes ɲɔgɔn mɔgɔ naani bɔ ɲɔgɔn ni kisɛ y'o sɔrɔ gendarme sigilen ɲɛ bɛ a la an taara u ɲininka mun na zon tɛmɛna o la an ma wuli u ko ordre ma di olu ma ko et puis k'olu k'a t'a dɔn ko maramafɛn fasugu min bɛ zone ninnu bolo. Gendarme y'o fɔ k'u to min? Gendarme y'o fɔ k'u to u ka poste la an de taara u sɛgɛrɛ f'u ka poste la bon an kɔni bin kɛra anw ka aw dun ma na aw ye mankan mɛn aw ma na mun na u ko ko droit tɛ olu bolo ko olu t'a dɔn maramafɛn kante fɛnɛ min bɛ mɔgɔ ninnu bolo. Sirakɔrɔkaw ko ka gendarmerie wuli ka bɔ yen Sirakɔrɔ policiers nalen sisan cɛ Sirakɔrɔ policiers ye baara kɛ an b'u fo mais n'o tɛ ko kunna yan nɔ dɛ u ma deli ka baara Sirakɔrɔ gendarmerie ma deli ka baara yɛrɛ kɛ yan nɔ u bɛ fɔ sugu kɔnɔ ni magasin attaqué la nin y'a siɲɛ 4nan ye magasin delila ka attaqué ka gendarme to a kɔnɔ yan nɔ fitiri waati la magasin attaqué ka gendarme t'a disi kan yan nɔ yɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan magasin attaqué la nin y'a siɲɛ 4nan ye o ma an bɛna mun de kɛ an bɛ taa ko mais an ma ja min donc mun b'u fɛ u k'a fɔ aw ɲɛna quoi mun bɛ gendarme ninnu fɛ u k'a fɔ aw ɲɛna u sigi kun ye mun ye Sirakɔrɔ yan nɔ u k'a fɔ n'u bɛ ka anw lakana de ou bien n'u bɛ min na u k'a fɔ n'u tɛ se ka lakana fɛnɛ u ka y'a bila aw i ye marifa mankan mɛn aw civil bolila ka na mais olu ma se ka déplacer ka na an bɛ t'u ɲininka fɛnɛ ko droit ma d'olu ye. Sirakɔrɔ Mɛgɛtana maire délégué min kɛra an ka sigida la bi insécurité ko de don les bandits armés marifa b'u bolo u bɛ mɔgɔw sommer bon o kɔni y'a kuma u nana yɔrɔ min kama yen bi transfert d'argent de bɛ kɛ yen bon a siɲɛ fɔlɔ tɛ a siɲɛ filanan tɛ u bɛna fɛngɛ kɛ yan mais u bɛna kuma min na o y'a sɔrɔ sugu kora fɛngɛ bɔ mais bi u nana vers 17 u nana moto la u y'u ka bolo u donna mɔgɔ minnu tun bɛ da la u y'u ladon k'olu la u tɛ se ka bon ka sommation kɛ bon u mago tun bɛ wari caman na
o caman sɔrɔ mais wari min kɔni bɛ Orange Money bolo kɔrɔ u y'u bolo fanga dɔw la k'o dɔw ta ka taa bon comme mɔgɔw commencé ka bɔ u bolila ka yɛlɛ moto kan u bɛ taa mɔgɔw y'u pourchasser bon quand même il y a eu des blessés légers mɔgɔ dɔw kɔni dɔw sɔrɔ u ye balle perdue dɔw bila dɔw sɔrɔ u taara dɔgɔtɔrɔso la Ala barika la bon ne ma to a la ce sont des actions de banditisme bon a waralen don cogo bɛɛ la sirakɔrɔ yɛrɛ a bɛ k'an sɔrɔ yan an yɛrɛ bɛ ka disposition de ta pour que ka se ka nin kɛlɛ mɔgɔ suguya jumɛn de tu bɛ telimani fila la bon fila kun b'u kan mɔgɔ 3 donna mɔgɔ 1 tora kɛnɛ ma bon mɔgɔ minnu tun bɛ butigida la u y'olu da u ladon k'olu da u tɛ se ka opération ninnu kɛ bon an kɔni an informé an bɔra kalama kuma an ye polisi wele o sitôt ya kuma la polisi bɛna kuma min na ne yɛrɛ dara polisi kan an nana an y'a sɔrɔ u kɔni taara bon mɔgɔ dɔw y'u pourchasser u taara mais quand même an ma se ka dankari k'u la bon enquête fana bɛ sen na n'Ala sɔnna ma kɛra cogo min na ninnu kɔni u bɛ sira kɔnɔ tɛgɛ bɛ k'u la inchallah tiɲɛ don a kɛra tun y'an cercle kɔnɔ a kɛra Sibirido commune min wele ko Timisa commune ne min wele ko Zamana u nana sugu la Timisa wotorotigi dɔ mɔgɔ nan de tun bɛ wotoro in kɔnɔ muso 2 cɛ 1 ani denmisɛn 1 olu nana don explosif na gɛlɛya min kɔni bɔra la muso 1 kɔni o ni tɔɔrɔ la o saba ninnu olu banana kosɛbɛ attaque a kɛra Timisa mara kɔnɔ o don bɛɛ lajɛlen na minnu fana ye donso ye o tun bɛ u ka daga la u nana Timisa fana sugu la u min ni Timisa ma janba min wele ko Mamandaga sani ka se Mamandaga ni Timisa ni ɲɔgɔn cɛ jadisiw olu fana ye fɛn dɔ labɛn olu nana don o la o kɛra attaque ye attaque in sen fɛ tiɲɛni caman kɛra o yɔrɔ ma sɔrɔ donso 5 olu tora o yɔrɔ in na ani mɔgɔ 3 jugunna kosɛbɛ olu transféré ka taa Sevare dɔgɔtɔrɔsoba la ani mɔgɔ caman olu fana jugunna o attaque in sen fɛ a bɛɛ lajɛlen kɛra Sibirido sɔgɔmada fɛ a bɛɛ kɛra fan kelen in fɛ minnu nana don explosif na ani attaque min kɛra ka donso ninnu fana caman buna nin na min kɛra mɔgɔ 5 ɲɔgɔn ani mɔgɔ 3 olu kɔni banna kosɛbɛ o la ni attaque in kɔni kɛlen kɔfɛ wele sera famaw ma olu ka jɔyɔrɔ ye min ye olu fana y'o fin kama sɔrɔ déjà an bɛ se ka fɔ force spéciale olu bɛ Timisa o la waati min na kunnafoni sera u ma o jɔyɔrɔ ye min ye o y'o fin nka n'an y'a lajɛ a ma nɔgɔ kama sɔrɔ minnu bɛ tiɲɛni kɛ o ni sigida mɔgɔ i b'a sɔrɔ caman bɛ o donnen don ɲɔgɔn na dɔw bɛ o bɛ taa tiɲɛni kɛ i tɛna se k'o ye n'a ma se ka k'i ye a yɔrɔ in na n'o tununa ka a ma nɔgɔ n'o tɛ waati min na kunnafoni sera u ma o seko ye min ye an hakili la o y'o kɛ nin waati in na Tumuya serili kɔnɔ mɔgɔ kɔni o bɛ taa ka waati la o bɛ taa ka foro la o bɛ na o bɛ taa ka baara la k'u ka baara kɛ nka siranya dɔɔni kɔni bɛ yen a ma sɔrɔ min bɛ ka kɛ a kɔni bɛ fan bɛɛ fɛ nka anw fɛ an tun ma sigi n'o ye min ye welewelekan ye ka lase an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko déjà adamaden n'an bɛ sigida la ɲɔgɔn fɛ fo aw ka ɲɔgɔn faamuya ka kuma kɛ nin fɛn in kɛlɛ n'an m'an jija a bɛ taa yɔrɔ min na mɔgɔ t'a taa yɔrɔ dɔn adamaden k'an kɔ don ɲɔgɔn na i n'a fɔ ka fulaw ani dogonaw ma bɛ se k'a fɔ bɔbɔ ani maa wɛrɛ k'o don ɲɔgɔn na i n'a fɔ siyaw kɛlɛ nka nin min filɛ nin ye an bɛɛ lajɛlen kana ka hakili dayɛlɛ ka lajɛ k'a fɔ nin ko in bɛ cogo min na an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye sigida kelen mɔgɔw an y'a sɔrɔ an tɛ kan kelen fɔ an y'a sɔrɔ an tɛ siya kelen ye an kana k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin min filɛ nin ye nin t'an ka taabolo ye an ka jija an ka kɔsigi ka kuma ɲɔgɔnya kɛ an ka se ka faamuyali sɔrɔ an ka se ka lafiya sɔrɔ an ka sigida la o la o tun ye welewelekan ye ka lase lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma. Bref, commentaire wɛrɛ tɛ ne bolo k'a fɔ c'est pour cela an ka mɔgɔw ma maa o maa ye information jɛlen sɔrɔ n'i y'a di Mali la an b'a di c'est pas parce que an bɛ gouvernement supporter ko ni erreur kɛra k'an t'a fɔ gendarmerie ka welewele kan min kɛra sisan je pense que le général donc n'o ye chef d'état-major n'o ye directeur général de la gendarmerie a bɛ bɔ a kalama an hakili la a yɛrɛ kan ka disposition min ta a b'a ta a kɔnɔna na a dabɔkun ye min ye k'a fɔ k'an bɛ mɔgɔw wayba o tɛ fɛn o fɛn n'a kan ka don jamana ka ta a bɛ jamana segin kɔ anw b'o baara kɛ ka ta donc an tɛ mɔgɔ ɲɛda lajɛ ça veut dire an ye kɛlɛ in daminɛ ɲinan an tɛ n'i ye san 40 kɛ kɛlɛ o kɛlɛ la ça veut dire i tɛ tɔgɔ ɲini a la ni min ala kan ka min kɛ anw gɛrɛsɛgɛ ye an y'o sɔrɔ ka ban n'i b'i yɛrɛ ka so ka ban n'i b'i yɛrɛ ka dɔn n'i b'i ka nasɔngɔ bɔ maa i tɛ taa maa deli i bɛ ala barikada k'a fɔ ala merci donc o kɔnɔna na anw tɛ kɛ maa ka gɛribu ye anw tɛ n ka kɛ faama supporter pour le plaisir de supporter ni min man ɲi anw b'o fɔ jamana kɔnɔna na an y'o de fɔ ni maliyɛnw sɔnna don min an k'an ka danbe n'an ka hɔrɔnya an ka segin o kɔnɔna na ni maliyɛnw sɔnna don min an kana faama kuntanw supporter ni maliyɛnw sɔnna don min ka kɛ faama min bɛ jamana ci an kana olu financer ni artistes sɔnna don min k'u ka danbe n'u ka hɔrɔnya lajɛ ka se ka baara kɛ ni maabaw sɔnna don min alimamiw sɔnna ka se ka baara kɛ n ka donc danbe ni hɔrɔnya kɔnɔna na ni n ka donc diinɛ tigiw sɔnna danbe ni hɔrɔnya kɔnɔna na ka jamana lajɛ ka ban sɔrɔ ma ka ban dunuya ɲini ma Mali bɛ bɔ an ka taa donc gɛlɛya kɔnɔna na donc insécurité min filɛ nin ye bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan a ye kuma min fɔ pour que an tigɛ ka di ɲɔgɔn ma n bɛ kuma segin ma presse. ayiwa an bɛ dugawu de kɛ halisa basigi ka kɛ jamana kɔnɔ. ami ya rabi alahu. a la jahadi kuma ye yɔrɔ min ye ni a la siranya kuma ye yɔrɔ min ye o ye
ñoom jidni damne la ouais ma ko la kana bo ngala dola de me halsa ko do fara Afrika sabu ka daka malidun o segana malidun segana ouais kuma be mo wala ouais mi no be mo wala bolote ka soro angere ma soro angere chebo mun ngira so be ka angere ko bali ulu be ya foi ma kula halo ka bureau ma sega sigi foi ma kula bureau ma sega sigi ka président ka dun ka anje na fora ko dondoni mi fona soro la ko mala ko si ko ngama ju jaga wale ke bo kata o franchini koni fona ifanye atlas yelo ambe sura fe ambe les 5 colonels ambu soutenir ambe président reste soutenir nga fendo be ko to mesiga ka tuni ko to a tlote dunukana tlote kuma fuila ko to tlobe la lokolo na ka donc ambe mo fuila ku jija traso ku jija nyon nu wala kana wi do kene aso ko do ko tian don prince ye kuma me fo be parenthèse fitini daile parce que ni jateminɛ kɛ bi nka donc mɔgɔ ma kan ka tulonkɛ kɛ bagan mara nka donc atete ala ka hinɛ la tato a y'o de fɔ k'an ka sanu n'an ka pétrole ye nka an ka bagan mara ani an ka duguma sɛnɛ a ko n'an ye barika don o la jamanadenw tɛ kɔngɔ n'i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko office de Niger de dalen bɛ anw bolo k'a fɔ nka normalement mɔgɔ b'a fɔ ko c'est le grenier de l'Afrique normalement anw man kan ka sɛgɛn ka donc dumuni fɛn nɔfɛ mali dugumakolo ye min ye dugumakolo 4 de qualité bɛ yen prince n'i ye nord ta nord bɛ kɛ i n'a fɔ nka donc Maroko fanfɛ yɔrɔ i bɛ se ka pomme de terre sɛnɛ i bɛ se ka lemuru sɛnɛ i y'a ye aw baara ka donc nord la tamɔrɔw bɛ sɛnɛ cogo min i ye tamɔrɔ ye tamɔrɔ bɛ den na cogo min donc n'i ye nin bɛɛ jateminɛ kɛ k'a lajɛ n'i ye pomme de terre don dugumakolo jukɔrɔ ka taa Kidali fanfɛ a den kelen bɛ adamaden kunkolo la donc n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ la fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ o kɔnɔna na il est important que nka donc par exemple Bankassi ni Koro mara la en général engrais ɲɛnama tɛ di hali engrais dili bɛ na ni kɛlɛ ye parce que a fɔra ko engrais de bɛ kɛ ka bombe dilan donc gouvernement bɛ ka taa attention kɛra o la maintenant office kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ ka taa ani kɔɔri mara yɔrɔw la région min ka taa n'a kɛlɛ bɛ région 4 ye ka taa donc sɛnɛkɛyɔrɔ in na ka daminɛ Kucala ni Fana Kita Buguni ka donc ani ka donc Sikaso bi o ka structure ɲɛma ka taa donc bureau sigi kan ka kɛ a bɛ kan fɛ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ sigili daminɛ na ka taa donc o nana yan ka taa donc ka bureau renouveler ka taa fo k'a fɔ ko bureau sigi bɛ kɛ o ye mɔgɔ 5 ɲɔgɔn choisir Yakuba tɔgɔ dɔ bɛ yen ka donc o gagnera a fɔra ko service de renseignement mɔgɔ ko mɔgɔ dɔw nana ka taa donc k'o to bureau sigiyɔrɔ la ka superviseur minɛ ka taa n'a ye donc o ko kɛlen fo ka na se bi ma solution ma sɔrɔ la an b'a fɔ gouvernement ye a fɔra anw ye ten donc anw bɛ information de di donc o kɛlen ka taa donc ko Kucala ka mɔgɔ dɔ de tun bɛ yen CMDT ɲɛmaa bɛ fɛ ka taa donc k'o de ka kɛ n'a ye donc Fanakaw o y'o désolidariser ka bɔ Kucalakaw la olu taara fara Buguni ani Sikaso kan donc olu gagnera ten donc n'o gagnera ten c'est pas au gouvernement ce n'est pas donc à la transition d'imposer un chef donc sɛnɛkɛlaw la donc il est important que ministre Dama doit a ko la baara kɛra cogo min ka sɔrɔ ka ko in kɛra gɛlɛya kɔnɔna na donc nous demandons à Assimi nous demandons au ministre nous demandons au service de renseignement a y'a to maaw ka organiser a bɛ se ka min kɛ ni mɔgɔ bɛ organiser la a b'a superviser baara ka se ka kɛ ka ɲɛ mais ka baara interrompre ko baara kɛcogo ma ɲɛ franchement les commerçants et les cultivateurs ne se reconnaissent pas en ça. Donc, un message me dit, n'a pas fait Malika Yelema, a y'a tout manière pour organiser, à Kauda Boala, à Kafon superviser. Donc, message me je l'adresse au responsable de la sécurité d'État, je m'adresse au ministre du développement rural, et je m'adresse au Premier ministre par intérim, et je m'adresse au président de la transition, Hassimi, et je m'adresse à Sadio pour le barenga keje à Konana. Parce qu'en tant que supporter qu'au Okada Onye, qu'au Fongata, heureux donc qu'on va accepter. Moi, je ne suis pas d'accord avec ça, je ne m'inscris pas dans ça. Donc, il est important qu'à vous faut, ça n'a pas été comme ça. Anga do ta kalsa no tiga mutani anga duba ta ko na no be ta dige femi anga c'est des affaires étrangères abla comment il s'appelle Job abla Job ay la c'est le Sénégal aywa c'est hier mon familial là il s'est abla mine bon John
dɔ b'an ka réseau kan Lasine Jara tɔgɔ denbarika bannen dɔ bɛ yen an b'u bloqué ka bɔ yen fɔlɔ un certain Lasine Jara o bɛ nin kɛ la ne ma dala ni nin ye halaladen yɛrɛ ye donc an bɛ continuer nka donc denmisɛnnin min sɔrɔ ara i da la cogoya dɔw la o bɛ fɛn bɛɛ kɛ donc an ka continuer n'i ye jateminɛ kɛ nka donc i ye kuma jumɛn de sara ka taa n ka dɔn ministre des affaires étrangères kumana n ka donc an k'a lamɛn an dala ni Jara harala bɛ mɔgɔ dɔgɔya n'a tumana cogoya dɔ la aw la k'a ka muso sɔbɛdenw furu an ka ministre des affaires étrangères lamɛn. Vous me permettrez quand même de pouvoir répondre à la secrétaire d'État française qui hier a fait une grande opération de relations publiques, mais qui manque de sincérité. C'était politiquement correct à entendre, mais c'est très loin de la réalité. Je vais vous dire pourquoi. D'abord, je pense qu'elle a indiqué hier que le régime à Bamako, ce n'est pas pour sa survie. Je crois qu'un régime qui a une telle assise populaire n'a pas à s'inquiéter pour sa survie. La survie pour laquelle le Mali se bat, c'est la survie du Mali en tant qu'État. En tant qu'État. Et la survie de l'État malien a été menacée parce que la France, à la tête d'une coalition internationale, est intervenue en Libye pour une opération. Jusqu'à aujourd'hui, on ne connaît pas quel était l'objectif recherché. Qu'est-ce qui a été fait pour gérer le service après-vente, éviter qu'une opération étrangère ne finisse par une déstabilisation de l'ensemble de la région. Les Africains s'étaient levés à l'époque pour s'opposer à cette intervention. Aujourd'hui, c'est la cause principale. Ma soeur de Libye est là, ils sont encore en train de se battre entre Libyens pour fixer le problème chez eux. Mais aujourd'hui, l'intervention en Libye est la cause de la déstabilisation de toute l'Afrique. Hier, nos chefs d'État ont parlé, ce n'est pas seulement le Mali, c'est tout le Sahel, c'est l'Est de la RDC, jusqu'au Mozambique. Donc on a un problème plus grand. Je crois que quand ils parlent, ils doivent imaginer ce dont ils parlent. La survie dont on parle, c'est la survie de nos États à cause d'une défaillance géostratégique monumentale qui nous a amenés à ce problème. Et que jusqu'à aujourd'hui, personne n'assume la responsabilité. Qu'est-ce qu'ils sont venus pour empêcher que la faillite de Bamako? Oui. Nous le reconnaissons. Mais vous venez faire le pompier après avoir allumé le feu. Je suis reconnaissant pour les morts français au niveau du Mali. Elle a parlé hier de 50, mais le Mali ne compte même pas ses morts. Civils ou militaires. On ne compte pas. Combien de Sénégalais ou d'autres ont perdu la vie. Je crois que ça, c'est la cause principale de la déstabilisation. Elle dit aussi que la France bat pour la souveraineté des pays africains et qu'elle n'entend pas se substituer aux armées africaines. Je vous donne un exemple. D'abord, la France se substitue aux armées africaines parce que quand la France est venue pour aider le Mali à libérer notre territoire en 2013, il y a 3 grandes régions dans le nord du Mali. On a libéré ensemble Gao, on a libéré ensemble Tombouctou, Kidal qui est la 3e région dans le nord du Mali. À 50 km de la ville de Kidal, l'armée française a stoppé net l'armée malienne en disant que vous ne pouvez pas entrer à Kidal sur notre propre territoire. Quelle souveraineté vous promettez? Aujourd'hui, 10 ans après, l'armée malienne et l'État malien n'est pas présent à Kidal. On parle d'ingérence dans les affaires intérieures parce que la France est venue, elle a choisi son camp avec qui travaille 10 ans. Elle travaille dans le nord du Mali avec des groupes rebelles. Elle a choisi ses amis dans le pays. C'est pas normal. Je crois que ce n'est pas comme ça. Si on vient, on aide dans le partenariat, dans la sincérité, on ne s'ingère pas dans les affaires des gens. On considère que le peuple malien est notre ami et non une partie des Maliens. Je crois que ça, c'est la cause par rapport à ces questions. Ka jɔpo ni jeliw de kan k'a balama ni densiya Ibrahim Boubacar Keïta tun ni de gɛn parce que o ma se ka bɛn ka tɛ ko caman kɔnɔna na Ibrahim tun ye nin de don kaso la président min ye jamana halaki ka taa dan maa den barika bannen min y'a soutenu
artiste barka banen de mi ya soutenir malan kolo mi ya soutenir ngata donc ay mom le di do fanu o yere ma ngata donc jamana na flu ci biolo dem barka banen de be fara nyonga ka fa ko be do supporter si nous revenons ngata donc Ibrahim Boubacar Keita min ke jamana konna ngata donc aka bara no konna no de kumana on ne ganga tige comme Bamako bi Bamako ye soro dugu ye halala denw de gosilen don zondenw kɛlen bɛ maaba ye jelilankolon dɔw fɛ maalankolon dɔw bɛ yen ka tɛ maa dɔw kɛ maa dɔw bɛ yen ka tɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn kabilako la maa dɔw su tɛ don ne bara donc Bamako de b'a to mɔgɔw ɲɛ bɛ don ɲɔgɔn na et nous allons répondre coup par coup. Donc ni ye jateminɛ kɛ n ka donc nin kɔnɔna na a kuma na Job halala jeli halala a ye dɔnkili da la a ye bɔ a bɔra yɔrɔ min a ka fa ye ni maa ye koba kɛ jeliw de b'i bila n ka ta ka koba kɛ koba kɔnɔna na i bɔra min na n ka ta a bɛ f'i ma dɔnkili kan ka da la jarabi dɔnkili tɛ dɛ dɔnkili kan ka da la wari ko tɛ o de la ko an ka kɛ danbetigi an ka kɛ hɔrɔn ye donc maintenant aw ko mais o de ye problème ye o maintenant n'i ye zonden ye n'i ye mɔgɔlankolonden ye n'i ye jamana ci n'i ye jamana ka taa donc bangew ci n'i ye jamana ka taa nafolow suɲɛ n'i ye dédouanement kɛ ka taa kojuguw la ni e ni douaniers bɛnna ka manamana ko kɛ ni e nana e bɛ kɛ mɔgɔ a ye Mali kɔnɔ jamana bɛ se ka continuer o la commerçants sont quand on va apprécier opération tel zone on va apprécier ko on doubt ce ka magaula Job kanga foya muna France de a ɲini k'a dafa anw na ngata donc ni Mali ka rencontre bi yoro yoro ni Afrique ka rencontre bi yoro yoro ni Mali ko kuma be fonga to be tanga ko da ko am demamolo namba fama ko Job na yaka diplomatie kalan kɛ Algérie a ma ta ka France dɛ Algérie il n'est pas complexé kunu n y'o de fɔ Job ye ko n'i ma bɔ Ibrahim Boubacar Keita b'o kɔ i bɛ kɛ yeko fila ye tous les bons cadres quand autant Ibrahim Boubacar Keita était fouillé au sol sauf des malhonnêtes qui ont accepté d'accompagner avec l'indignité ka jamana bila ka tɛ dans position dɔ la Job kan ka fo Job ko cɛ muso man ka tɛ i bɛ kuma caman min na aw nana de ka tɛ k'a fɔ ka tɛ donc k'a b'an ka jamana lagosi ko aw bɛ ban min ma k'a fɔ aw ka Libi cili Amadou Toumani ye aw ban min na ka aw dɛmɛ ka tɛ donc Libi cili la président ɲɛnamaw y'i ban ka tɛ Libi ka ci min na Afrique mɔgɔ dɔw y'i ban Libi ka cili la min na aw ye Libi ci cogo min ka tɛ donc an ma ci ko kuma fɔ mɔgɔ ye Libi cilen donc a conséquence a fɔra n'a ye Libi ci ka tɛ ko Afrique bɛɛ bɛ ci ka tɛ donc ko aw k'o ka sira t'a la o don Libi président ye mun wɛrɛ fɔ ko an ka Afrique wari créer an ka bɔ a bɛ fɔ min ma franc CFA la a ko baara min bɛ kɛ a garantie min bɛ kɛ wari bɛ ne bolo kɛmɛ sarala n bɛ 80 di wari liquide la Banque mondiale FMI Faransi Allemagne États-Unis o bɛɛ ko ka taa dɔn ko ka taa dɔn Kadhafi faga o ye nkalon tigɛ ka da kan k'a bɛ fɛ ka taa ka yɔrɔ dɔ bombarder o don ka dɔn o ye marifa ta ka Kadhafi faga yɛrɛ ka tila k'a di maaw ma o don Libyɛnw hakili la ko ni Kadhafi taara ka taa ko Togo ja bi hali bi Libi kɛra filenkolon ci ye digakolon ci danbe tɛ yen hɔrɔn tɛ yen maaw bɛ fa farafinw bɛ feere mɔ bɛ bin maaw kan maaw tɛ fura sɔrɔ tuguni maaw tɛ dumuni kɛ tuguni Libi kɛra ka taa tɔnbɔ ye o kɛlen marifa tun bɛ Libi bolo a tun tɛ maa bolo Afrique kɔnɔ o marifa tun bilalen don ka taa yɔrɔ bɛɛ rebelles taara o ta k'o feere terroristes ma olu nana État islamique ka jamana ninnu bɛɛ ta k'a daminɛ ka taa a ko k'a daminɛ ka taa jusqu'à dans le l'est na donc de a bɛ fɔ min ma Angola fan fɛ ka se ka taa donc Mozambique fan fɛ ka se ka taa donc jamana wɛrɛ la ka taa ninnu bɛɛ ka taa ka na se jusqu'à Guinée équatoriale a bɛɛ ka taa donc bin ka taa gɛlɛya b'a kɔnɔ fo ka na se Bénin ka se Togo ka taa se ka taa Bassam ka donc mer da la kɔgɔji da la ka taa donc o ye wulili kɛ nin bɛɛ la Burkina Faso ka na tila ka na Mali kɔnɔna na ka taa ka tiɲɛni kɛ a ko n'i ye nin bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ ko Faransi muso ko
an b'an jɔyɔrɔ la an kun de ye a ko k'an t'an jɔyɔrɔ la an kun ye an b'an jɔyɔrɔ jamanadenw bɛ jamana kɔ cogo min k'a fɔ ko anw bɛ se ka jɔyɔrɔ fɛn wɛrɛ la k'anw tɛ jɔyɔrɔ ko parce que an b'a dɔn ko an ka jamanadenw b'a kɔ ko faransi ko k'ale ka sira t'a la n'ale bɛ fɛ ka n ka dɔn ɲɛli kɛ a tɛ armée tɔw lajɛ ale tɛ mɔgɔ lajɛ ale kɔni min ka d'a ye a b'a kɛ jɔpu ko anw ka jamana tɛ se ka diya afiriki tɛ se ka diya aw ye ka tɛmɛ afirikɛnw kan an ka danbe de an ka danbe a ko aw nana yan aw y'i kanto ka taa dɔn k'aw b'an dɛmɛ an ka mali libéré aw ye kuma caman fɔ yan ka mugu don aw da la a niriji ta aw da aw nana aw ye Gawo kɛlɛ kɛ an ye Tɔnbukutu kɛlɛ kɛ an selen Kidali aw y'aw jɔ k'an tɛ don an ka dugu ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye Kidali a ko a y'a ka kan suwazi aw ni terrorisiw aw ni bandiw aw ni rebelles de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko bi hali bi anw ma se ka Kidali kɛ anw ta ye a ko jɔn de b'o tiɲɛni la aw tɛ wa jɔn de b'o tiɲɛni la ni mɔdɔya b'aw la ni danbe b'aw la n'aw ye hɔrɔn ye o tuma aw ɲɛ t'a kan wa a ko aw ko mɔgɔ 52 de sara ko anw yɛrɛ tɛ an ka suw jate parce que tile kelen kɔnɔ min bɛ se ka sa o ka ca ni 50 ye Sénégalais su an t'o jate Burkina militaire su an t'o jate Tchad militaire su an t'o jate aw ka maa 50 ani kɔ a ko aw ɲinɛna wa an ka Afrique maa joli sara aw ye pour que aw ka indépendance sɔrɔ a ko hɔrɔn danbetigi n'i b'i ka kuma fɔ i k'i ka kuma fɔ cogo dɔn a ko a bɛ min na bɛɛ b'a dɔn Faransi bɛ min kɛ bɛɛ b'a dɔn a ko anw bɛ continuer hali sini min y'an ka jamana hɛrɛ ye an b'o de kɛ mais anw tɛ tugu mɔgɔ nɔfɛ komi aw ko min ka da k'aw b'a kɛ a y'o kɛ mais min don aw bɛ kuma min kɛ aw nana de k'a fɔ k'a b'an mangoya a ye kuma min kɛ nkalon don aw de échoué la sur le plan international aw de ko géostratégie la ni ka dɔn ko fɛɛrɛ min kan ka ta diɲɛlatigɛ kɔnɔna na k'a b'o kɛ n ka dɔn ko aw filila aw ka fɛɛrɛ kɛcogo la baara min aw b'a kɛ tɔwjɛ b'a la baara min aw b'a kɛ ça veut dire janfa b'a kɔnɔ baara min aw b'a kɛ Faransi baara kɛcogo ma ɲɛ a ko ni m'i jaabi n tɛna se ka sɔrɔ donc kumakan min tun bɛ fɔ n bolo k'a f'i ye o ye nin ye a bɛ taa hakili jagabɔ kɛ ka na a bɛ min di coup par coup an b'o de répond mais ni denmisɛnnin barika bannen bɛ hali bi n ka dɔn n'o bɛ Faransi nɔfɛ danbetanw hɔrɔnlankolon olu bɛ se ka tugu Faransi nɔfɛ mais anw ta y'an ka jamana ye anw ta y'an ka jamana ye an ta y'an ka danbe kɛcogo ye an ka hɔrɔnya an bɛ tugu o de nɔfɛ pour que jamana in ka se ka bɔ maabadenw bɛ yan kabilatigidenw bɛ yen hɔrɔndenw bɛ yen jɔfɔ aw ni ce ka baara la jamanadenw y'i lamɛn tuguni min tun bɛ yen ka ta k'a fɔ jɔn ka ko la o ye nin ye. Jɔn an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la k'a fɔ Mali kɔni ye cɛ kumabaw sɔrɔ cɛ kumaba minnu ni aw bɛ tubabu ko ils n'ont pas leur langue dans la poche donc an b'u fo o la u y'o min sen fɛ donc an b'u fo la kosɛbɛ kosɛbɛ. Awa n'an ko o tɛmɛnen kɔ an bɛ taa se situation politique la. Mali la Mali la an ka taa semaine kɔnɔ an ka taa corruption na. An b'a daminɛ situation politique la ka dɔrɔn an bɛ sɔrɔ ka laban correction na. Bon ala ye k'a fɔ M5 RFP Mali kura o kɔni ye sigiba kɛ k'a fɔ jamana bɛ taabolo min kan fɛn caman fɔ a la ala ye k'a fɔ politique mɔgɔ minnu fɔ a la n'a ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye an kɔrɔkɛ n'o ye comment il s'appelle Koniba ni président Modibo Sidibe ale b'a la ani ka taa bila Madame So Kayatisi min ye kuma ta i t'olu tɔgɔ fɔ i ka tɔw bɔ a la. Bon minnu ye kuma ta kuma kɔni kɛra maa fɔlɔ min ye kuma ta o kɛra président Mali kura M5 RFP Mali kura président n'o ye Koniba Sidibe ale ye kuma ta ale kumana tubabukan na. Tubabukan na nanzarakan na. Ali Bacili ale ye kuma walawala anw ye bamanankan na. A ye caman faamuya la. A ye caman faamuya a ye k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ waati la tiɲɛ don gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ sirasiw bɛ baara la nka gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔ n'o ye corruption ta ɲɛli ye ani i bɛ ka gɛnna fɛn caman kama mais o fɛn caman bɛ yen fana o waleya dɔw bɛ ka kɛ bi n kɔni kumana kosɛbɛ o yɔrɔ ninnu kan. Prince b'i fo k'i barika da ne ye M5 opposition de ye n y'a ye opposition de y'ale la parce que mun don wolo min bɛ kuma na ko ni b'a ka mɔgɔ dɔw ye charge de mission ye bi Mali kɔnɔ yan ne tɛ charge de mission ale ka muso ɲɛmaa dɔw ye charge de mission ye
Koniba gouvernement konna maaw bi kuma o te kuma na jamana ko la parce que olu bɛ kɛra ministre ou kɛra premier ministre o b'a ɲɛ dɔn prince ni ne y'a mɛn Koniba ka kuma na k'a fɔ qu'il faut libérer les 46 prisonniers sans condition a bɛ jigi tigɛ ça veut dire ale ni ninnu bɛɛ kelen ani Ivoiriens bɛɛ kelen ani des gens qui sont contre le pays et devient apatride. Ale tɛ se k'a fɔ a t'a kalama information bɛ di la sur les 40 c'est à dire a kɛlen n'a fɔ Siraju ka Côte d'Ivoire bilali mais ale b'a dɔn baara kɛra cogo min ka donc n'a bilali bɛ se ka kɛ ka donc a ma ɲi ale da bi ale k'a fɔ a kan ka fɔ justice ka baara kɛ joona k'o juger k'o bila a b'aw dɔn donc maintenant le problème c'est qu'il est économiste. Donc le compte a konna na bi ngata donc ka position dɔ ta a bɛ ne ɲugu filanan ye min ye Bacili kumana k'a fɔ ko bɛ fɛ ka gogoro de don presse da la presse o ye mɔgɔ min supporter n'a bɛ fɔ Joliba TV ne cousin a ye éditorial min kɛ e y'a lamɛn wa éditorial kɔnɔna na a y'a fɔ kuma min bɛ bɔ a kɔnɔ ko jama min bɔra ko hakilimaw tɛ ka premier ministre la rencontre min taara premier ministre bɔlen dugu la ka na e bɛ se ka nin jamaba bɛɛ nɛgɛ cogo di filanan ye min ye a ko réseaux sociaux la ko min bɛ kɛ ko aki mɔgɔw kan ka bɔ ko kɔ mais aki tɛ réseaux sociaux gérer o surtout wɛrɛ de b'a gérer n'i ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna na o hakilina nana y'a fɔ ni aki y'a wele ka da parce que sɛbɛn fɔlɔ dir'o ma gɛlɛya min kɛra ka da donc fɔlɔ la c'est que o bɔra yan de ka taa Cona Gilbert Kulubali o taara o de ka interview kɛ o ye billet d'avion san ka d'o ma o taara interview kɛ nka donc fɔ Côte d'Ivoire ka na n'a ye jama ye bɛɛ o taara interview kɛ Côte d'Ivoire ka na ka avion ta ka taga o nana o y'a diffuser ka télé la or ale welelen no fanga dala k'a ka na jabili kɛ ale de tun ko k'a tɛ boli a bɔra moto la o ko kɛlen a k'e lettre ci o ma nka donc komi mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔra a la a y'a ɲini a ka taa kuma don olu yɛrɛ ma parce que comme tout de suite e ka bɔ e ka taa ne ka interview ka Côte d'Ivoire ne ka jigin e kan donc ni e nana n'i y'a interview diffusé au moins e kan ka taa ni ne jiginna e kan donc journaliste min taara Touré bɛ taara e ka interview kɛ Touré kan ka e ɲininka o k'u ma ko ka t'o ɲininka k'o de ye équilibre ye information de ye o y'o lettre ci o ma o m'a kɛ filanan ye mun ye nka tɛ donc a bɔra k'a fɔ ko jama min bɔra ko kodɔnbaliw don nka tɛ kuma b'o de fɔ ani a ko aki ka internet la ko min bɛ fɔ donc il faut que n ka dɔn ka fɛn dɔ k'a la o kɛlen a tilala ka bɔ tuguni contre la maison de la presse ko maison de la presse ɲɛma n'o ye Banjugu ye k'o t'olu supporter nka tɛ ko jamana kɛlen kan ka donc ko o nalo ta a y'o dɔgɔya kosɛbɛ ko parce que ko m'ale supporter journaliste dɔw y'a supporter ça c'est leur tour mais aki n ka jɔn de y'a sigi olu de aki sigi o aki ye gouvernement ko pour que gouvernement kana passer par le procès pour que kana datugu pour que ka fréquence kana minɛ o la aki de sigi la pour que n ka donc baara ka kɛ n'i ye erreur min kɛ n ka donc o bɛ f'i ye donc aki ye wulu yɛrɛ de ta ye n'o baara kɛra aki ye lettre ci aw ma a fɔra k'e ka na i kana hakili jagabɔ kɛ min kɛra i kana explication di o la parce que e de bɛ interpeller n'o lettre cir'i ma i bɛ t'o jaabi sanni i ka lettre bila bɔlɔlɔ kan sanni i ka lettre di maaw ma u ka hakɛ minɛ et n jigi tigɛla mun na n ye Koniba ye n ka donc Koniba fait une lettre pour condamner ka aki condamner k'a fɔ ko aki bɛ fɛ ka liberté de presse minɛ olu la ko en 91 ko le kɛlɛ de kɛ je me retrouve pas dans cette idéologie ani Koniba ka hakilinaw la n t'a dɔn qu'est-ce qu'il veut k'a fɔ n ka donc k'i bɛ se ka mɔgɔ supporter nkalon kan ni presse ye min kɛ n'a ma ɲi an k'a fɔ a ma ɲi c'est pas du journalisme
ni baara min man ɲi an k'a to olu yɛrɛ k'a régler en quoi e b'i yɛrɛ sɔrɔ o la o de la n ka taa dɔn ko ka buuru bɔ de la ko ka buuru bɔ jɔn de da la e principe min fɔra jɔn la yan jɔn de la ka fɛ ten kuma i de la ka minɛ a la den barika bannen dɔ bɛ yen ka taa a bɛ min fɔ arajo tɔw la a bɛ nɛni min kɛ ka taa est ce que mɔgɔ de la ka minɛ ale bɛ min fɔ ne y'a fɔ n ka tɛ minɛ ayiwa ale bɛ mɔgɔw ta tɔgɔ ma k'a nɛni mɔgɔ min na yan k'a sɛgɛsɛgɛ dɔw ka musoko dɔw ba ka sorti dɔw fa ka sorti a den barika bannen dɔ de la k'a fɔ walimuso dɔ ma k'a a bɛ ŋunuma cɛw nɔfɛ o don a cɛ tun ye chef d'état-major général des armées a ko ye liberté d'expression ye i bɛ mɔgɔw ka du ci liberté d'expression na ne bɛ se ka taa fɔ ko parce que k'a fɔ dɔrɔn banaba bɛ e la ne bɛ se k'a fɔ ko non cogo bɛ taa n ka tɛ dɔn nin banaba b'a la e ka liberté d'expression de y'o ye yan la vie humaine est sacrée l'être humain est sacré en quoi i bɛ attaquer mɔgɔ la donc n'o kuma kɛra ni o ɲininkalaw la a tɔgɔ M5 tɛ se k'a fɔ k'a bɛ tila ka taa o kuma fɔ n ka tɛ dama k'a fɔ n ka tɛ dɔn ko ka liberté d'expression ko kuma fɔ o la ce n'est pas honnête. Ce n'est pas honnête. Maintenant, il y a des gens qui ont des gens effectivement, on a un effort qui est halibé. Mais il y a des gens qui ont des gens Malika Fsani Jamana Towe ngata gele na kobe ni gele bine ela ni gele bine la ni na ebse kana wole to ko kemenda ni chima nga essence tamati na be bolo ibo ye Malik kelen de la Touré na nga dumuni ke Touré abata sike gara na beta na warbo kata wa kelen ke kazame sanga na nga to ibo ye Malik toron de la ito ye Jamana foila donc ko Jamana kati mais min do abe do woni ke halibi akata mais na gouvernement ka joro e muyala bara be anye mi fo insécurité ko ngata ka nyana bo mais aussi ministre kumana kan se ka jo Mali yero be o isona wa maw se ka tu mo be ko ngata pour ka sécurité ke o donc bara bo yoro amant ka di nyoma to am fara nyon kan to pour que Mali ka bo gele ko na wodo donc le problème c'est qu'aujourd'hui en kana ke mo ko yi il y a aussi do be bara la a groupe kele na ko lu dion ka fara nyon kan ka classe politique kura créé wala la ngata hakilo mina kuno on bi kele kala mina en 1991 tumani ando bawde yake nyogo fe no madame Sika to soyi no ye ngata to ye kuni bay no ye ngata to farale nyoka ando wolle kele ka anyo lu pousser le 30 décembre ka yele sotrama ko ngata donc anyo bube ye ngata donc versi do bala ngata donc ana kun ngata donc ba fa ngata ka ko fe versi do bala e ba fa ngata donc nta donc 1942 personnes nous doit la ngata fatike ka jana yere on lu beke ya ngata responsable des élèves étudiants donc le bourse de travail atete bina a bandrol sigi a be mbolo so anga keleke pour que jamana ka bonne kele akon non Ibrahim Boubacar ke tay on do kasola sa wulufla kala wulufla abe mako kura kasola parce que anu ma so ngata hakina kelena o don adema demimbe o adema frère genou mebe o no ba on nena o don o lu tse la kuma donc bi n'aw farala ɲɔgɔn kan ko denw ka fara ɲɔgɔn kan ka adema a tɔgɔ fɔ ko adema ko ani ŋa tɔ ko adema asima ko ani jɔn wɛrɛ ŋa tɔ ko miiriya ko ani ŋa tɔ ko URD ko denw ka fara ɲɔgɔn kan ka politique kura kɛ mais olu bɛ ɲinɛ o jamu bɛ den o den na maliyɛn t'olu fɛ o jamu bɛ maliyɛn den o den la maliyɛn t'olu fɛ a ye jamana ci o ka segin so o cɛla ka taa min kɛra ministre ye min kɛra ministre ye nka o ye mun de k'o faso la bɛɛ ka segin ka taa k'i ɲininka aw ye mun de k'aw faso la aw kɛra ministre ye aw kɛra fɛn bɛɛ ye Alpha tɛ kuma o depuis a ko kɛra ka taa Alpha y'i dabɔ a la donc bi an kana jamana ci parce que Alpha den ka télé don o kama n ka taa b'a fɔ n ka taa k'a bɛ kuma dɔ fɔ n ka taa sana marché yɛrɛ kan an ka tiɲɛ kɛ n ka taa donc le jeune là surtout min b'a ɲɛmaya la n'o ye cɛni min b'a ɲɛmaya n'o ye Alpha den ye n ka bonya b'a ye ma c'est un enfant bien éduqué bien élevé mala tɛ mala dɔgɔnin Burama il est bien éduqué bien élevé an bɛ discuter. Moi, j'ai beaucoup de respect pour ce jeune-là, parce qu'il fait changer. Donc, on a fait pour changer, évitons ça. Chouvel ka bonan na ngata télé mam moufoam.
wala ko sugal sara sugal ngata donc keratan sugal keratan sans chercher l'information ça de télé qui fait la ngoloy fait mbalo et les nouveaux ngata donc ane joliba o be parami kala be ngata ça n'arrange pas le Mali or en bel kaga faranyo kan pour que jamana ka boni ngele akonna. Donc c'est ma façon de voir les choses mais c'est qu'à fili ni fila au sénat je me rectifie mais on est qu'à j'ai tué donc c'est comme ça que je vois la chose. Donc pour la situation franchement oui, ni quoi quoi. Pour moi, quand on me fait erreur, quand on frappe, ça crée rien. Pour que Malien puisse être jugé. Donc maintenant, vous si vous faites des maladies, vous faites des maladies. Awa tango nana, awa segera chelide, na o chelige, aya udali. Awa na mboka awa bondo na tuni. Hey, awa tugudi, o fendu karamoju, karamfaju, o ka kalandi, c'est ça kalandi humain formé. Jamais de la vie. Avec kalandi jugu. Donc voilà, pour ma propre bidon. Aw ye keli ga waati se kɛra ka anw minɛ k'a di farasi ma aw waati se kɛra ka Mali nafolo minɛ k'a dun aw waati se kɛra ka maa kelen ka commerçant pro kelen ka sara maa 50 ka sara ka commerçant dɔw créer min bɛ jamana suɲɛ ka d'o ma c'est pour cela n y'o de fɔ presse aw denw aw k'aw lafiya aw denw ka k'u lafiya presse n bɛ fɛ ka o de fɔ kuma kɔnɔ n ko maa tɛ se kɛ nafolotigi ye n ka tɛ dɔn k'a fɔ ko cɛ milliardaire n'a ma bɔ i fa la n ka taa 5 génération bi Mali kɔnɔ maa de bɛna ka ban ka dédommagement kɛ n'i ye essence ko jateminɛ k'a lajɛ presque essence maa min bɛ don ni essence ye intérêt bɛ essence kan k'a taara ka bɔ n ka taa dɔn ko ye fɛ fo ka nana yan i tɛ se ka dɔrɔmɛ 5 sɔrɔ essence kan dɔrɔmɛ 5 i tɛ se ka sɔrɔ essence litre 1 kan essence min bɛ feere anw ma qualité kolo don mobiliw bɛɛ tiɲɛnen don moteurs bɛ dayɛlɛ yɔrɔ bɛɛ n'i ye mobili ni essence kɛ an ka mobili la ka taa i b'a mɛn i b'a fɔ ko bu kasa de b'i kɔ tuma min na a bɛ moto la a b'a ye la a bɛ moteur tiɲɛ. Ou essence n'a qu'à nga dédouaner normalement et bien intérêt mais sera là c'est mettons mais tout quand essence litre kelen donc état be dormait kelen ta là et maintenant état est peut-être dormait fly et ma min ba feri o ta est dormait kelen avec stocké yomi o ta est dormait kelen wari ba et bien ce que essence feri cogo jumɛn e b'a transporter ka nana ye e bɛ nana yan e bɛ se k'o feere cogo di k'a fɔ i bɛ miliyari sɔrɔ a la nka k'i bɛ tulonkɛ kɛ n'o wari n'i y'o kuma fɔ dɔw b'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ contrôler parce que n'i ye barikon 20 n'i ye a tɔgɔ fɔ cogo min o bɛ nana ye ka taa dɔn jumɛn de la citerne n'i ye citerne 100 ta i b'a sɔrɔ min bɛ dédouaner ka taa dɔn a tɛ tɛmɛ ka taa citerne n'i ye citerne 100 ta 50 ɲɔgɔn bɛ dédouaner tɔw bɛ kɛ business ye ka taa dɔn douane ni ka taa tɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ko douane ka clé commerçant ka clé. N'a qu'à cligner qu'on a, ma chama bi bo essence ko la. Bini yo kuma fo. Je demande à l'État malien, au service de contrôle, depuis 10 ans, marron ben dans les carburants au cas ouverture d'enquête qui est à l'État n'a pas avec la chodi. Crédit ou dira mo ma banque la chodi. Moun est garanti. Bi banque do be ni ka chi parce que le problème est que ngata do carrément ka coup de téléphone to me ngata donc traite de mo ngata banque de solidarité quoi. Donc anti mo contrôle anti ma donc ngata secteur quoi. Ma ou ma ta contre l'intérêt du pays. Donc prince amé ou ka jokama. Ni yake amba fo prince. Ni commerçant nongolien amba fo. Ni artiste barka banle digné amba fo. Ni molan kolo kablan tan amba fo ni yenga da do joye amba fo bi nga da tusi do be na manda do be na nga do bassin ati de douane do be mali be jele kona transit bo le bolo wolo nga da douane o yera ta fo ka chambre ko nga da do mino bi dayre ka sauté do be na moto saray ka fa ngona be de douane 19000 francs do be na conteneur ati de douane ni ene mami ka ba ke e b'a kɛla norme kɔnɔ ni ta kɛla norme kɔnɔ e bɛ se ka n ka concurrence k'a fɛ cogo di n'o kuma fɔra ko b'an nɛn tigɛ maa si tɛ se k'an nɛn tigɛ an bɛ kɛlɛ kɛ tuma o y'a sɔrɔ dɔw ba ma furu a ka tɔn tɔgɔ dɔw ba ma furu parce que bi ɲɛ b'a ka dɔw ba anw nɛn na
an ye kalan kɛ école ko so min ka jɔ o ba ka taa donc an n'olu baw kan ka kɛlɛ kɛ o baw y'o ban kɛlɛ la dɔw baw nka dɔw faw y'o ban kɛlɛ la an y'o kɛlɛ de kan ka taa o denw b'a fɔ ko bɛna an fɛngɛ an y'o de fɔ maa min ba anw nɛni kɔfɛla la n y'o de fɔ n'o sera n y'a fɔ Touré cousin Touré n'i wele k'a f'i ye n b'o nɛn tigɛ ka taa d'i ma je te promets n'a ma ɲɛ an bɛ mɔgɔ buli an yɛrɛ bɛ mɔgɔ sɔrɔ fo Faransi wari min bɛ d'u ma o ka mɔgɔ nɛni an b'o wari d'u ma ka taa o tigi b'o nɛn tigɛ a Faransi. Alors, nous avons un message dans les procès de Walaba. Oui. Vous avez dit que la corruption, il a fait la corruption qui est là. Au cours de la Takamona, en bas, il a fait un phénomène de Kelao. Alors, le ministre de l'Éducation, commerçant, il faut que vous nominer. Vous êtes nominé. An yi tala lojima sociaux ko fara an yi ta foyi la a dira mɔgɔw ma minnu n'a man kan mais an bɛ yɔrɔ jumɛn na c'est à dire minnu ye Mali nafolo dun minnu ye yugu kɛ u bɛ minɛ na wa u tɛ minɛ na wa mun de bɛ yen u y'a sara de wa mun de. Prince, la lenteur de la justice maintenant me pose problème an b'o fɔ en tant que journaliste n b'o fɔ n y'o de fɔ n ka tɛmɛ min t'a dɔn moi je suis journaliste à titre carte de presse de b'i bolo de l'État malien. Journaliste. Moi, je suis journaliste. Je suis communicateur. Je suis juriste. Je suis homme politique. Ok? Et je suis officier de l'ordre national du Mali. Il y a des femmes à ça. Et même il y a des femmes à ça. Il y a des femmes à ça. Au condamnant, il y a des choses qui sont mis au bac Mali. Donc, je suis sur le monde. Moi, je demande à la justice malienne au cas où pour que Djamana soit stabilisé. Mais tout comme flafon. Moi, Djamana, une sécurité, une justice, Djamana va y aller. Nous manquons Maliko Bana. Je suis dit Djamana un parcaba. Bini, le fonctionnaire, ni ma chouin. Avec qui est dangagé, il va pas fier, il va pas fier. On a dambe béni, on a horoya béni. Horon de un dissuénique, dambe tigi de un dissuénique. Et Jelou bi kuma horon de halalaw de kan, o bi kuma o dambe tigi de kono. Jeli ki baraka banle o de bi kuma zumuni ngata mo na polo ko. O ka halala ya ngam to ngabe ko. Donc jamana sera yoromi, il faut qu'on va wuli ka jo an kanyo lege. Il faut que la corruption à tous les niveaux. Au niveau de la justice, au niveau de l'administration, ni ka dossier bi yoro yoro, ni taranga donc ni ma do daka ngata donc et quand bien en bas de l'échelle, faut qu'on a ce trésor là, il faut qu'il tombe. Notre cadeau c'est passé. Oh mais jamana c'est. Non. Or au domaine ça de comment? La même chose circulation là. La même chose douane. La même chose domaine. La même chose c'est les commerçants. Je me dis que c'est un ni a dénoncé notre côté apatride. Ni a dénoncé notre côté nyemboudi. On est quelqu'un nyemboudi. On va au tombeau. Avant on balo. On est quelqu'un manouation on va bagui. On est contre la mort. Ni cadeau akafo. Mais le combat que nous sommes en train de faire, c'est un combat pour nous malikodo. Ni ala un dessin mais quand on a mis boire. Donc hakilna mais anyata anti mo contrôle. Il est important que Mali ou famille en beau barade là. Donc pour moi la corruption pose problème. Bi halibi solution ma sera là. Ah, solution ma sera la presse. Ante ma trop fort. Oui. Et le an bɛ se ka question poser mɔgɔ ka hakilina na an bɛ question poser ne ma deli k'a fɔ maa si k'i taara wari suɲɛ banque la ne dun tɔgɔ ma deli k'a fɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka jamana basigi mais pour le moment ka taa dɔn Mali kura min bɛ fɔlɔ an m'a ye fɔlɔ dɛ an m'a ye dɛ terrain ka taa dɔn ko baara bi kɛ la non Kasimi il paraît que Diop t'allait Dakar
minɛ min kan ka na ka dɔn ko o y'a fɔ ni ala sɔnna terrain baarakɛlaw k'u ka to y'a fɔ Kasim ye kunun a ka débat i m'a lamɛn kunun ta parce que sɛgɛlen don kunun a 5 minutes kolon na ka taa y'a fɔ a ko Job talen Dakar a ko minɛnw bɛ nana baaraw kɛra syndicat bɔra ka taa a ye syndicat yɛrɛ fɔ pour que ka fɔ ko baara de kɛra ko ka ni ala sɔnna minɛ d'ici décembre an baara bɛ daminɛ mais i b'a dɔn o yɛrɛ la n ko dɔw bɛ misiw sarakala dɔw yɛrɛ la kamiyɔntigiw nana dɔw bɛ ka baara jugu kɛ ko ala kana ko terrain ka wuli ko ni terrain wulila ka da dɔn k'olu ka sɔrɔ t'a la ni ye mun jamana siya ye an bɛna Musa Keyita ye o an bɛna ale wele ka ɲininkaliw k'a la komi ale ye u ka syndicat a banna a bɛ wele ka ɲininka donc an bɛ oui parce que Mali dabiri ni ko ye a tɛ ɲɛ ka se a tɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ ça veut dire le problème c'est que hali i bɛ ka fanga tɔn de bɛ to nka tɛ maa min yɛrɛ tiɲɛni kɛ jusqu'à présent ka dɔn olu bɛ yen o ma remplacer et a maaw bɛ continuer k'u ka marché sɔrɔ maaw bɛ continuer na ils sont entretenus donc par nos amis c'est pour ça que je dis les rois d'hier et les rois d'aujourd'hui o bɛ mɔgɔ dɔw protéger ça ne peut pas marcher an ma kɛlɛ kɛ o kama o an bɛ kɛlɛ kɛ tuma n y'o de fɔ dɔw ma bange oui maa fɔ ka b'i fo ani général jumɛn Afrodia ko b'i fo tu sais cɛw bɛ yen dɛ a cɛ de tɔgɔ ka dɔn ko Mouraye a été chef d'état-major général de la garde nationale an ye commandement kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ révélation fitinin k'i ye bi n ka taa b'i tɔɔrɔ donc dans le président Amadou Toumani Touré min ye hymne national sɛbɛn a y'o ci ma ko est-ce que n kan ka révélation kɛ ni ye révélation kɛ n ka dama o bɛ tigɛ mɔgɔ dɔw la bɔrɔla e y'a faamuya ne y'a faamuya min ciri ma n ka taa donc ko n ye mɔgɔ bila ka taa i ma n ka taa o tigi tilala ka fɛn min fɔ a mɔden recruter ka taa min a tilala ka min fɔ télé ni radio la Moulaye tu dois comprendre ce que je vais dire. Ka fɔ l'info n ka taa donc a généraux bɛɛ n ka taa donc ne n'olu ye baara kɛ il y a des officiers il y a des officiers n bɛ foli lase u bɛɛ la ninnu de baara kɛ avec honneur et dignité. Ils n'avaient pas 350 000 francs CFA comme salaire. Ma fane b'a dɔn ma b'a dɔn tuma dɔ kɛla ka taa fɔlɔ ka Burulayi ninnu tɔɔrɔ Burulayi ninnu ye colonel o yɛlɛmana ka kɛ général o hakili ka taa ko Burulayi ninnu bɛ yen ka taa wari di yɔrɔ wɛrɛ de maa ninnu ko olu tɛ se ka faamuya ko général ka kɛ ka taa ko général tɛ se ka taa wariba sɔrɔ ka taa ko olu bɛ colonel ya la tuma bɛɛ hali bɛ ka taa o fɛn de dun na fini tɔw tɛ san dumuni dumanw fɛn ɲɛnamaw tɛ san ka taa o tɛ se ka faamu maa ninnu wulila ka kɛlɛ kɛ Burulayi y'u ka fɛngɛ de bɔ u ka bulletin de bɔ k'a yira u la u fila un général malien n'avait pas plus de 375 000 francs CFA. Le colonel n'avait pas 350 000 francs CFA. Quel est le condamné là? Je dis bravo à ces officiers que j'ai rencontrés dans 12 ans. Mais d'aurait faux dans votre Aïda. Ablaye Diallo, Mamadou Diallo, il était gouverneur de Caille. Il y a eu moi qui sera promis comme chef d'état-major de l'armée de terre. Ah, donc, Jonah, donc, an bɛ général fo mɔgɔ dɔw taara da o cɛw la n bɛ général Togola fo nka tɛ l'inspecteur général des armées a taara i da. Ah, très bien. Oui. An b'o bɛɛ fo ka ban ka da. État bɛ baara la mais gɛlɛya min bɛ yen nka tɛ jusqu'à présent aussi an da ma s'a ma sur le plan politique o ye sirako ye. Ministre a dara maaw dɔw la ka taa donc ka marché d'o ma mais u bɛɛ bɔra jigi kɔrɔ o taara conseil des ministres la maa min ni marché d'a ma a bɛ mɔgɔ 10 bɔ ka tɛmɛ maa min sera ka 10% kɛ ka tɛmɛ donc marché n'a ma tɛmɛ ka tɛmɛ mɔgɔ 8 a mɔgɔ 2 kan conseil des ministres y'a ɲini ko marché ka gosi ko ingénieur bɛ kule la ka taa ko marché man kan ka bilen bi an bɛ yɔrɔ min ka taa donc Gawo fɛngɛ Kayi mara la avance de démarrage dira dɔw ma mais foyi ma kɛ mais mun na ma chérie a ye baara ye ni min bɛ se a y'a di olu ma a ye expertise kɛ
papier lankolon min bi daw ma ngata donc ka fako marché bi sika dini ma marché bi tika do ka capacité ma mi bolo akana do bi en toute honnêteté strati bamako il faut choisir dans les trous o tsika ben jamana konna asimi yenga de plus de 16 milliards di ko straka na ngata strati donc pour moi ngata donc au baroka que les commerçants les travailleurs véreux qui sont incapables d'honorer leur engagement aye contrat neula ka poursuite qui est contre eux donc il minke ngata donc ka neula na ngata tini parce que munde bike abi warta na utra di ayo marché ta avance de démarrage mais dara mo utra di ngata mo wara na ko ka du na ya di dafuma na ya di directement ça c'est votre problème obla la parade là donc no kera ngata donc faut répondre na ma ke aya ayo du kasola mo mo shoni ka ya do kasola alors mutu mala na msanga ndelo parce que amane ndelo ngo fly parce que il est 18 ans non mutu taxi Brésil ka bi fo c'est bana fo Aïcha oui mais comme il l'a dans la colo 18 bébé ay ka ko yam so donc 18 bébé am saka négatif de mo fla droma mo ko le greka greka angata to ni jaw lawa do dela ko bu ok d'accord bismillah ne ba la maintenant non morte maralawa oui mbo kala manga donc mor bedo ngata donc ça veut dire bien ambioro mais réseau telelo et be jati bele ngata donc réseau do de bien donc amba former ma kona fanfé au réseau ngata donc o de bien ngata fenge balancer kata vers le nord Gao Tombouctou donc il y a là au réseau ba mi be ngata fait basculer kata vers le nord donc kene rebelo be to yiyon de bombarder o bu yende tike donc o bu yende tike no yende tike bula ka on va voir alors là o jara ye d'abord de moi là Merci beaucoup. Merci Koro. Merci Koro. Merci Koro. Ami ya Rabbi Allahu. Koro. Merci. Merci Koro. Merci. Ami ya Rabbi Allahu. Ami ya Rabbi Koro. Ami ya Rabbi Allahu. Ajana Koro. Merci beaucoup. Mais Koro be leçon avec leçon mesdames au débat en blastra. Ni jatimine ke. Don do Koro émission ka ma se don do ya fana baneni. Fa dimina ngata karajo bla. Après on be kuma na Koro fe. Donc mo kele be ambo tanga ta ba jote we. Allo oui. Ama. Somani jaw wala ba. Maïga. Là-bas, c'est ici Boro. À tout côté, à nous sommes à votre côté.
Allô? Allô? Oui. Émission là. Ouais, mais émission là, vite là quand vous voulez. Toi, c'est vite là qui voulez. Ah, mais émission. Amen. Maiga. Ouais, maintenant son Maiga, ne me aller de ngata donc ere kanga chief on ti nyefe moye on ti commandement na bi ambe mi ma ne e ngata donc Maiga ko ka fawe ka ko clé président ka ko clé premier ministre ka ko clé Maiga de côté on a ma clé olu bi nga sa son jana Maiga yabe gagni boro donc afo nye chief. D'accord, nous avons nous voici là ça. On a déjà encore Agada bene. Ouais. Pada